Sibili juin kalo tile wɔɔrɔ san 2026 DMS-TV cɛna muso ONG Oniatuma a y'o bisimila DMS-TV sanfɛ. Foli ani tanu b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan. An bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakililajiyɔrɔ la. Wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔ bɛ tali kɛ. An bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu kɔni décideren don ka fɛɛrɛ latigɛ ka dankari banbaci wale yɛrɛ kɔni na an ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu la min yɛrɛ kɔni an ka autorité a ka d'u ye kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'u dɛmɛ banbaci wale ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni minɛli ko la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile ale kɔni ye communiqué dɔ yɛrɛ kɔni cari an ka jamana kunnafoni disoba la ni ORTM communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka lakanako ministre ale b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko banbaci wale ɲɛmaa hakɛya dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement k'a kɛn bɛ ka sifa wari miliyari 7 ni miliyɔn 500 yɛrɛ de kɔni bila ni maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ k'e maa o maa yɛrɛ kɔni sera ka na ni kunnafoni ye min kɛra sababu ye ni ka ninnu banbaci walima dɔ la kelen minɛ walima ka kɛ sababu ye ka u faga yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye nin wari kofɔlen ye k'o bɛ taa ne ka di i ma. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ka cɛncɛn sira yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka taa farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko in yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ o ko hukumu de la ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye RFO Agadez kunnafoni diso ma olu ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko don tɛmɛnenw na ko Mali Niger ale ni Algérie ka frontière yɛrɛ kɔni na ko Niger ka jamana kɔnɔden 49 k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni tora ni cɛncɛn yɛrɛ kɔni sanfɛ ka d'a kan u kɔni tun ye cɛncɛn sira yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ k'u bɛ taa farajɛla jamanaw la nka u ka o tagali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kun bɛ bolimafɛn kɔnɔna na bolimafɛn yɛrɛ kɔni tiɲɛna k'u to cɛncɛn kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni dumuni ale ni ji o kɔni tɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen na wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Niger ka migrant 49 bɔɲa ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna o ni la ni cɛncɛn in sanfɛ. Halisa an ka Mali jamana kɔnɔna na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni détourner k'o feere sɔngɔba yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu na sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ma o ye ni o ye DGCC sanga ani wagati olu bɛ taa station service la walasa ka se ka taa contrôle yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko ka DGCC maaw yɛrɛ kɔni to ka contrôle dɔ yɛrɛ de kɔni na k'u kɔni taara bɔ tajimafɛn bidon caman yɛrɛ kɔni ka station service dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ne ye station service maaw yɛrɛ kɔni kun kɛnbɛ ni ka tajimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni dogo. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka OCC ni o ye office central des stupéfiants n'olu kɔni opération kɛ n'u y'u bolo da ɲɛnaminimafɛn ale ni fɛn kuntan minnu kan an ka Mali jamana kɔnɔna na u bɛ to o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mara kɔfɛ ni fɛn kuntan ninnu yɛrɛ kɔni u bɛ sɔrɔ ka tasuma don a la o ko hukumu yɛrɛ kɔni na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka OCC maaw ye k'olu ye tasuma don ɲɛnaminimafɛn ale ni fura kuntan caman yɛrɛ kɔni na n'a yirala k'a fɔ ko ni fɛn kuntan ninnu yɛrɛ kɔni n'u kun feerela an ka Mali jamana kɔnɔna na a kun bɛ sefa wari miliyari caman yɛrɛ de kɔni don a feerebagaw kunna. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni général de brigade Makan Alassane Jara yɛrɛ kɔni ale de sugandira an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ka kɛ AES yɛrɛ kɔni ka force unifiée commandant kura yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni na wuli ni ka taa Niger jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni ye alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye général de brigade Makan Alassane Jara yɛrɛ kɔni ale taara se an ka Mali frontière fanga ɲɛmaa ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye Kuluba palais yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa i sara ni maa kofɔlen na a ka tagali ko yɛrɛ kɔni na o ko yɛrɛ kɔni senfɛ min ye frontière fanga ɲɛmaa ale fana ye bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛnnenw di ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a kan ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ AES ka force unifiée ko in na walasa min yɛrɛ kɔni ni force unifiée halisa ale ka yiriwa ni ka taga fɛ. Musa Bala Fofana ni ale yɛrɛ kɔni kun ye Pastef yɛrɛ kɔni membre ye Sénégal jamana kɔnɔna na ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sénégal gouvernement kura in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ministre de l'urbanisme ya jɔyɔrɔ yɛrɛ de kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye parti politique Pastef yɛrɛ kɔni ye ko ale bɛ bɔ ni parti politique in yɛrɛ kɔni na ko nka jɔyɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ a bolo Sénégal yɛrɛ kɔni gouvernement kɔnɔna na ni o ye ministre de l'urbanisme ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni ko a bɛ to o jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
communiqué la min carila alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 an ka Mali kunnafonidisoba yɛrɛ kɔnɔna ni ORTM yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakanako ministre ale yɛrɛ de kɔni bɛ nin communiqué in yɛrɛ kɔni cari. Communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni ale ye wari dɔ yɛrɛ kɔni hakɛya dɔ sugandi ni ka o kɛ récompense ye k'o ɲɛsin maa o maa yɛrɛ kɔni sera ka kunnafoni di an ka Mali fintigilakaw ma min bɛ kɛ sababu ye ni ka banbaciwale ɲɛmaa maa dɔw yɛrɛ kɔni minɛ walima ka u faga. Ni nin récompense yɛrɛ kɔni dara maa minnu yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ye banbaciwale maa dɔw ye minnu yɛrɛ kɔni ɲininen don kosɛbɛ an ka Mali autorités fɛ. An ka Mali autorités filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa ka se ka jamana ka lakana sabati wa récompense yɛrɛ kɔni bɛ ka ta ni ka ɲɛsin banbaciwale maa o maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna wale dɔw yɛrɛ kɔni labɛnni na walima sen donni na wale dɔw la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don adamadenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatiliko la Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. An ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ hakilisigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ ko u filɛ ka nin récompense min yɛrɛ kɔni bila ni maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ ko wari yɛrɛ kɔni bɛ di maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sera ka na ni kunnafoniya min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye kunnafoniya min bɛ se ka labaara ni a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ka boloda man ka walima ka u faga maa o maa yɛrɛ kɔni nana ni ɲɔgɔnna kunnafoniya ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la ko nin wari in bɛ ta ne k'a d'i ma. Ko bakurubaya la an ka Mali autorités filɛ ni ka récompense min yɛrɛ kɔni da ni maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ o récompense in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ bɛn CFA wari miliyari 7 ni miliyɔn 500 yɛrɛ de kɔni ma. Nin récompense in yɛrɛ kɔni bɛ ka di ni ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ye ko Iyad Agali ni ale ye banbaciwale jɛkulu JINIM ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ko maa o maa yɛrɛ kɔni sera ka kunnafoniya di an ka Mali fintigilakaw ma min sera ka kɛ sababu ye n'u ye maa kofɔlen in minɛ walima ka a faga yɛrɛ kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye CFA wari miliyari 2 ye ko bɛ ta ni k'a d'i ma. Amadu Kufa ni ale tɔgɔ yɛrɛ kɔni ye Amadou Hassan Sankari yɛrɛ kɔni ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale fana ɲininen yɛrɛ kɔni don wa maa sera ka na ni kunnafoniya ni ka di an ka Mali autorités ma kunnafoniya min kɛra sababu ye ni ka maa kofɔlen minɛ walima ka a faga k'i k'a dɔn k'a fɔ ko CFA wari miliyari 1 ani miliyɔn 500 yɛrɛ kɔni y'i ta ye. O wari hakɛya kelen n'o yɛrɛ kɔni CFA wari miliyari 1 ni miliyɔn 500 yɛrɛ kɔni ko maa o maa fana sera ka na ni kunnafoniya min kɛra sababu ye ka Abdoulaye Muhamadu yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Bekayi Jalo yɛrɛ kɔni maa o maa sera ka na ni kunnafoniya min kɛra sababu ye ka ni maa kofɔlen minɛ walima k'a faga k'i k'a dɔn k'a fɔ ko CFA wari miliyari 1 ni miliyɔn 500 kelen fana bɛ ta ni ka di ma. Ko min yɛrɛ kɔni Algabas Intala yɛrɛ kɔni ko CFA wari miliyari 1 de fana dalen don ale kunkolo kan. Sidan Ag Inta ko CFA wari miliyɔn 500 yɛrɛ kɔni dalen don ale fana kun kan. Bilal Ag Sherif ale fana ɲininen yɛrɛ kɔni don ko min yɛrɛ kɔni CFA wari miliyɔn 500 fana dalen don ale kun kan. Ko min yɛrɛ kɔni ni Bilal Ag Sherif yɛrɛ kɔni ko ale ye Mouvement National de Libération de l'Azawad mɔgɔw ka secrétaire général kɔrɔ ye. Ko a kiriko dɔ yɛrɛ kɔni bɛ nin kunkɔrɔ min yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Mali kiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ maa o maa yɛrɛ kɔni sera ka na ni kunnafoniya min kɛra sababu ye ani maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko CFA wari miliyɔn 500 y'i ta ye. Abdrahman Al-Batina ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Al Jazeri yɛrɛ kɔni ko CFA wari miliyɔn 500 fana bɛ ale kunkɔrɔ. A bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bakurubaya la min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu kɛn bɛ ni ka wariba dɔ yɛrɛ kɔni ta k'o da ni maa kofɔlen yɛrɛ de kɔni kunkɔrɔ wari yɛrɛ kɔni bɛ bɛn bakurubaya la CFA wari miliyari 7 ni miliyɔn 500 yɛrɛ de kɔni ma maa o maa yɛrɛ kɔni sera ka na ni kunnafoniya min kɛra sababu ye ni ka ninnu dɔ la kelen yɛrɛ kɔni minɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko wari min dalen don o tigilamɔgɔ kunkɔrɔ yɛrɛ kɔni ko wari bɛ ta ni k'a d'i ma. Nin mesure in yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ni ka wulimada kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka collaboration tɛmɛ kosɛbɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la ni kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni dil'u ma kunnafoniya min bɛ se ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ banbaciwale kɛlɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Min yɛrɛ kɔni an ka autorités bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an ka jateminɛw caya kosɛbɛ ko maa o maa yɛrɛ kɔni kunnafoniya b'i bolo kunnafoniya min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka boloda ni maa ka walima k'u faga k'i k'a dɔn k'a fɔ k'i kan k'i teliya joona k'o kunnafoniya in yɛrɛ kɔni lase an ka fintigilakaw ma. Nin wale yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités olu bɛ ka yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'u pɛrɛnnen don ka banbaciwale yɛrɛ kɔni kɛlɛ cogo sugu bɛɛ la ko wa min yɛrɛ kɔni olu an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni bɛn ale ni basigi k'o sabati an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ni bolo dalen ni maa kofɔlen nin ka cogo min dan bɛ se ka kari u ka walejugu ninnu an ka jamana kɔnɔna na.
don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna R-Info Agadez maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ u ka kunnafonidiso yɛrɛ kɔnɔna k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko Mali, Niger ale ni Algérie ka frontière yɛrɛ kɔnɔna ko Niger yɛrɛ kɔni ka migrant 49 bɔɲan kɔ k'olu yɛrɛ kɔni sara ni yɔrɔ kofɔli in na. Ni kunnafonidiso maa kelen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni migrant yɛrɛ kɔni sara yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Amasaka localité US yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Mali, Niger ale ni Algérie ka frontière yɛrɛ de kɔnɔna. R-Info Agadez maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ni migrant yɛrɛ kɔni olu kun bɛ maa 100 yɛrɛ kɔni bɔ ko u kun bɛ camion dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna camion min kun bɛ ka bɔ Mali fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko camion yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa sira min yɛrɛ kɔni fɛ a filila sira yɛrɛ de kɔnɔna kɔfɛ yɛrɛ de kɔni camion kofɔlen yɛrɛ kɔni tiɲɛna cɛncɛnba sanfɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min cɛncɛn yɛrɛ kɔni dunna min yɛrɛ kɔni dumuni fo ka taa se ji yɛrɛ kɔni ma o tɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko ni camion kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ tile farimaba yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye ji ye o tɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni passager caman yɛrɛ kɔni ma se ka ko in kun maa caman yɛrɛ kɔni ni tora a la ko min yɛrɛ kɔni passager tɔ ninnu yɛrɛ kɔni kunnaja min yɛrɛ kɔni passager fila ye olu kɔni y'a b'u ŋaniya yɛrɛ kɔni na ka kilomètre 50 ani kɔ bɔɲan kɔ u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tagama u sen na ni ka u kunda kɔ dɔ yɛrɛ de kɔni kan ko o passager fila minnu yɛrɛ kɔni ye o tagamajan yɛrɛ kɔni kɛ olu yɛrɛ de kɔni taara alerte di Agadez région autorité maaw yɛrɛ kɔni ma ko kabini alerte yɛrɛ kɔni dira Agadez région autorité maaw yɛrɛ kɔni ma olu fɛnɛ ye mission dɔ yɛrɛ kɔni wuli teliya yɛrɛ kɔni na ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na walasa ka fɛɛrɛ latigɛ ka passager tɔ ni kisi ko Agadez autorité maaw yɛrɛ kɔni ye mission min yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa dɛmɛ dɔ ni man yɛrɛ kɔni ko mission yɛrɛ kɔni bɛ se wagati min u taara sɔrɔ maa 49 olu yɛrɛ kɔni su dalen bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko o ye ni maa 49 yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen su don yɔrɔ in na min yɛrɛ kɔni ye Arlit préfet yɛrɛ kɔni ale a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin maa somɔgɔw ma minnu yɛrɛ kɔni ka mɔgɔnin tora nin wale in yɛrɛ kɔni na ni wale jugu kura min yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen in na ko kan ka kɛ leçon ye farafinna jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bolo k'a yir'u la k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka taa tunga yɛrɛ kɔni na ni cɛncɛn sira yɛrɛ kɔni k'u k'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔba de b'a la ka d'a kan u bɛ se ka taa u yɛrɛ di saya yɛrɛ kɔni ma yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔw yɛrɛ kɔni k'ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye an bɛ kan ka da gɛlɛmaba kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye cɛncɛn walima ji yɛrɛ kɔni tigɛlen walasa ka se ka taa tunga yɛrɛ kɔni na ko kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni bɛ a la o yɛrɛ de kɔni na a ka kan i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka essayer ka taa jamana ninnu kɔnɔna na tilennenya kɔnɔna na lakana ale lafiya o kɔni bɛ o baara in de kɔnɔna na nafa bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min halisa maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni détourner an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka o feere sɔngɔba yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ to ka taa contrôle yɛrɛ kɔni kɛ station na walasa ka se ka dankari nin wale in na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni DGCC maaw yɛrɛ kɔni ka agent ye olu kɔni taara contrôle yɛrɛ kɔni kɛ station dɔw yɛrɛ la i n'a fɔ kɔrɔlen u bɛ deli ka kɛ cogo min ko ka DGCC maaw yɛrɛ kɔni to ka contrôle la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min maa minnu b'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na ko k'u to u ka baara in yɛrɛ kɔnɔna na u taara bɔ fraude dɔ yɛrɛ kɔni ka station service dɔ kɔnɔna na ko DGCC maaw yɛrɛ kɔni ka ni contrôle yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da bitɔn caman yɛrɛ kɔni kan bitɔn min yɛrɛ kɔni kun falen don tajimafɛn yɛrɛ de kɔnɔna ko ni bitɔn minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen n'u kun falen don tajimafɛn yɛrɛ kɔnɔna ko bitɔn ninnu yɛrɛ kɔni kun dogolen don magasin dɔ de kɔnɔna na magasin min yɛrɛ kɔni bɛ nin station service in kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye DGCC maaw y'u bolo da nin tajimafɛn yɛrɛ kɔni kan wa maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna nin fraude baara in yɛrɛ kɔnɔna u y'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mɛn wa don n'a nataw la ɲankili bɛna ta ne ka ɲɛsin maa ma u ni ɲankili min ka kan u ka nin wale in kɛla jamana in kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'a ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don baaraw yɛrɛ kɔnɔna jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka to ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ walasa ka se ka dankari tajimafɛnw détourneli yɛrɛ kɔnɔna wa DGCC maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka o baara min yɛrɛ kɔni kɛ u ka o baara in kɔnɔna na o ni an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni kɛ mɛ ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma DGCC maaw yɛrɛ kɔni bɛ ni contrôle min yɛrɛ kɔni kɛ contrôle yɛrɛ kɔni laɲini ye ko kelen de o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ réseau fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna na minnu bɛ tajimafɛn yɛrɛ kɔni détourner ni ka feere sɔngɔba la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o réseau min yɛrɛ kɔni ci cogo min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ale bɛ se ka feere tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na
ni an office central de stupéfiant ni o SSC ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli yɛrɛ de kɔnɔ, mais nafa bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min o maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛsiri bɛ ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔnɔna la, wa n'u ye ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔnɔna jamana in kɔnɔna na kɔfɛ u bɛ tila ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka tasuma don ɲɛnaminimafɛn na walasa a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni kana na se an ka jamana kɔnɔdenw si ma. O ko hukumu de la ko alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka OCS maaw ye olu kɔni tasuma yɛrɛ kɔni don ɲɛnaminimafɛn ale ni fura bayɛlɛmalen caman yɛrɛ kɔnɔ, n'a yirala k'a fɔ ko ni fɛn kuntan yɛrɛ kɔnɔ n'u kun feerela an ka Mali jamana kɔnɔ na kun bɛ se ka sefa wari miliyari caman de don a feerebagaw kunna. Ko ni fɛn kuntan yɛrɛ kɔni jenini cérémonie yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔyalen kun don contrôleur général de police Basiru Bamba yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale ye OCS directeur général yɛrɛ kɔni ka dankan ye, wa ko in yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la min yɛrɛ kɔni ye Jo Garimɛ de o fɛnɛ kun bɛ yen nɔ fo ka taa se commission nationale de destruction membre yɛrɛ kɔni ma, olu caman yɛrɛ kɔni kun bɛ ni fɛn kuntan ninnu jenini kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na. Ko bakurubaya la tasuma donna ni fɛn kuntan minnu yɛrɛ kɔni na o kɔni giriya yɛrɛ kɔni bɛ taa produit tɔni 165 ani kilogaramu 227 yɛrɛ de kɔni ma, wa a kɔni yirala k'a fɔ ko ni fɛn kuntanba ninnu yɛrɛ kɔni saisira Bamakɔ rive droite ale ni rive gauche OCS fo ka taa se cellule aéroportuaire de lutte contre le trafic de stupéfiants maaw yɛrɛ de kɔni fɛ k'olu yɛrɛ de kɔni ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka ni fɛnba ni saisi wa don ko fɔlen de la min yɛrɛ kɔni OCS ɲɛmaaw ye olu kɔni ye décision ta ni ka tasuma don ni fɛn jugu ninnu na. Ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛna ni produit minnu yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ye cocaïne ni ale kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ale kilogramme 5 kun b'a la, fura bayɛlɛmalen ale ni fura kuntan tɔni 61 ani kilogramme 222, shisha charbon tɔni 90 ani kilogramme 495 ni o bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la carton 5000 ni 300 yɛrɛ de kɔni ma. Shisha baara 10 ni 236 ale ni ɲɛnaminimafɛn tɔni 9 yɛrɛ kɔni ko bakurubaya la tasuma mɛnɛna fɛn kuntan minnu yɛrɛ kɔni na olu de ye nin ye. OCS directeur général ka dankan yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'olu filɛ ni ka ni opération min kɛ ni o de ye ka tasuma don ni fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni na o kɛ kun de ye walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kisi ni fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni consommeli kɔlɔlɔw ma. Ko ni fɛn nin jenini olu b'a kɛ walasa ka se ka yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye produit min bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ni bolo dara o produit nin yɛrɛ kɔni kan ko jamana kɔnɔdenw k'a faamu k'a fɔ ko laban yɔrɔ foyi yɛrɛ kɔni tɛ ni produit sugu nin yɛrɛ kɔni na jenini yɛrɛ kɔni kɔ, k'olu bɛ fɛn nin yɛrɛ kɔni jeni walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni sabati ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni consommeli kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni b'a la ni olu b'a jeni dɔwɛrɛ tɛ a kɛ kun de walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kisi fɛn yɛrɛ kɔni tali tɔɔrɔ ma. Hakilila jiginna a kɔni yirala k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛni filɛ nin ye ni fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni na ko ni fɛn nin yɛrɛ kɔni saisira marsi ale ni mai kalo yɛrɛ de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la san 2026 an ka jamana kɔnɔna na. OCS maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni marsi ni mai kalo in yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la san 2026 k'olu kɔni ye maa minnu minɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko maa ninnu yɛrɛ kɔni na n'i y'u ta 100 sara la maa 78 olu bɛɛ lajɛlen sifinnakaw de minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin ɲɛnaminimafɛn ninnu ta, wa min yɛrɛ kɔni OCS maaw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn k'ale sɛnɛni yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni dun ye jɔrɔna ko bɛɛ ye nka o y'a yira k'a fɔ ko n'a taw u bɛn'u cɛsiri ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ka se ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni cannabis ale kana na sɛnɛ jamana in kɔnɔna na cogoya si la. Alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 4 san 2026 min y'an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani AES ka force unifiée in commandant kura ni ɲɔgɔn cɛla la Kuluba palais la ni o ye général de brigade Makan Alassane Jara yɛrɛ kɔni ye. Furancɛ fanga ɲɛmaa ni AES ka force unifiée in ka commandant kura in yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ o yɔrɔ kofɔlen na min y'an ka chef d'état major général des armées ale fɛnɛ kun bɛ yen nɔ. Furancɛ fanga ɲɛmaa ni général de brigade Makan Alassane yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni AES ka force unifiée in commandant kura ye ale bɛ kuma a y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali autorités ye k'u ye danaya ta ni ka da ale kan k'ale bila AES ka force unifiée in yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya la, wa y'a yira k'a fɔ k'ale bilalen filɛ nin ye jɔda min yɛrɛ kɔni na ni o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka AES ka force unifiée in tɔ yɛrɛ kɔni yiriwa kosɛbɛ ko ale bɛna na o baara min yɛrɛ kɔni na ale bɛ o dɔn ko autorités sigin bɛ ni ka jaabi min kɔnɔ ale ka baara in na wa ale b'o fɛnɛ yɛrɛ kɔni
kɔni dɔn k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛnɛ lakanako gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ale bɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn o yɛrɛ de kɔni a bɛ n'i cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni AES ka nin force unifiée in yɛrɛ kɔni o ka kɛ fɛn ye min bɛ na kɛ sababu ye ka dankari banbaci wale kɛlɛli la wa min yɛrɛ kɔni général de brigade Maka Alassane Jara yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ k'ale ni furancɛ fanga ɲɛmaa ka nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ ko min ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye k'a ye bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni di ale ma ko a furancɛ fanga ɲɛmaa ye ni bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛnnen mun yɛrɛ kɔni di ale yɛrɛ kɔni ma o ni AES ka force unifiée yɛrɛ kɔni ka taga sira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka fɛɛrɛ latigɛ adamadenw n'u bololafɛnw ka olu ka lakana sabati banbaci wale kɛlɛli ye ale ni fɛn fɛn bɛ se ka kɛ menace ni ka ɲɛsin AES jamanaw yɛrɛ kɔni ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko min yɛrɛ kɔni ye furancɛ fanga ɲɛmaa a y'olu bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛnnenw de di ale ma ko o bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye AES yɛrɛ kɔni ka force unifiée in ka laɲiniba dɔ yɛrɛ kɔni jamana saba ninnu kɔnɔna na. Nini bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.